Biye tarata ye janvier kalo tile 10 ani saba san 2026 an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunu tɛnɛndon janvier kalo tile 10 ani fila san 2026 kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général la d'armée Assimi Goïta ale bɔla ka an ka jamana maaba damadɔ ko olu bisimila kuluba palais kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Bamako ale famille fondatrice la fɔ ka taa se au conseil islamique ale ɲɛmama Sherifu Ousmane Madani Aidara ani fɛn min archevêque de Bamako ye monsieur Robert Sise ani an ka maaba caman kɛnɛ in kan ni maa kofɔta ninnu ka sanga ni sankura ale daminɛ olu bɔla kana foli kɛ ka ɲɛsin an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma ka sanga ni u ka wulikajɔ ye ka tila ka duwawu don kɛ ka ɲɛsin jamana ma u tilala ka hakilina falen kɛ hakilina falen ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ni maa kofɔta ninnu datuguna lakana ko kunkanko la fɔ ka taa se jamana kɔnɔdenw olu ka hakɛ ma ani yuruku bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ jamana kɔnɔna na fɔ ka taa se nɛni jugu minnu ni olu bɛ kɛ bɔlɔlɔsiraw ka dankari bɛ se ka kɛ olu la cogoya min na fɔ ka taa se crise énergétique ma ani fɛn min ye bɔlɔlɔsira ale kunnafoni kolon ye o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na u bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka ɲɛmaw ma ka sanga ni u ka wulikajɔ ye ka tila t'u ka duwawu don kɛ ka ɲɛsin jamana ma walasa jamana bɛ se ka basigi cogoya min na o hukumu de kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta a bɔla ka kuma ta kɛnɛ ka baara kura minnu bɛ sen na a bɔla ko olu daɲɛ yira ni maa ko fɔta ninnu na walasa ka kalanko ko o sinsin ka sifinnakaw ko olu ka ɲɛtaga sabati a bɔla ka kunnafoniya dɔ olu yira a y'a yira k'a fɔ fɛn min ye lycée 26 ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la lycée ordinaire 26 a y'a yira k'a fɔ ko olu baaraw bɛna daminɛ ɲinɛ san kɔnɔna na fɛn min ye lycée d'excellence fila ye a y'a yira k'a fɔ ko olu baaraw fɛnɛ daminɛna an ka jamana kɔnɔna na walasa ka mɛtiriw kɛrɛnkɛrɛnnenya kalan mɛtiriw olu ka kalan tɔ ka caman fara olu ka dɔnniya kan a y'a yira k'a fɔ fɛn min ye institut de formation des maîtres ye ko o 5 ko o fɛnɛ bɛna dilan tun fɛn min ye institut de formation professionnelle ye ko o fɛnɛ 9 bɛna dilan an ka jamana kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko lycée 22 ko olu fɛnɛ kan ka lakuraya tun an ka jamana kɔnɔna na Sikaso ale bibliothèque universitaire a y'a yira k'a fɔ ko o baara ninnu fɛnɛ kɔni daminɛna ani fɛn min ye ENSUP ye ko o kan ka lakuraya ENI a y'a yira k'a fɔ ko o fɛnɛ kan ka yɛlɛma ka kɛ centre d'excellence ye an ka jamana kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko nin wulikajɔ ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ kun min kama walasa caman bɛ se ka fara maaw ka dɔnniya kan o tɛmɛnen a yirala k'a fɔ CFA wari miliyari 130 ɲɔgɔn kɔ ko o de kɔni dola nin baara ninnu dafɛ faamaw sabali k'u bilasira mɛ a bɛ waajibiya an ka fana an ka tiɲɛ f'u ye ni fɛn minnu bɛ cogo min na a ka fɔ o cogo la parce que an mana bɔ yan masa wɛrɛ bɛ yen n'o ye Ala ye a b'an ɲininka kɛlenw de la o la nin kɛnɛ in kan an bɛ mun fɔ président ye a ka janto la n'a baarakɛɲɔgɔn o ye tribunaliw ye ani Mali baarakɛyɔrɔ caman Mali kɔnɔ yan min ka di i k'a fɔ foyi t'a la ko démocratie Mali dɔrɔn tɛ silamɛ jamana ye silamɛ jamanaw kelen bɛ k'an entouré mais neni min bɛ fɔ Mali kɔnɔ ya karamɔgɔw fɛ kutubaw la ka maabaw neni ka bɛɛ dɔgɔya an m'a ye jamana si la diɲɛ kɔnɔ silamɛ jamana na ni Mali kelen tɛ a tɛ yen monsieur le président a ye janto nin yɔrɔ ninnu na ka dugawu kɛ jamana in ye Mali Ala k'a kisi Mali Ala k'a kɔlɔsi Mali Ala ka bɔda d'a ma salamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Mali kan ka kɛ cogo di lakana hukumu kɔnɔna na Mali kan ka kɛ cogo di dungafa hukumu kɔnɔna na Mali kan ka kɛ cogo di kalanko hukumu na Mali kan ka kɛ cogo di yɔrɔ nafolo o yiribalo ɲɛtagali Mali kan ka kɛ cogo di jamanadenw ka kɛnɛya donc jamanadenw ka layidu fɛn fɛn fɔra o baara de kɛra n'a fɔ ko vision ça veut dire mɔgɔ mana o gafe ta i ye maliyɛn o tɛ maliyɛn i b'a dɔn ko jamana in tɛ kunfɛ baara la an ta sira dɔ don an bɛ fɛ an bɛ fɛ ka mun kɛ an b'o dɔn o san 40 kɔnɔna la san tan baara fanga kɛ o bɛɛ ɲɛdɔnnen don. A ka kumaw laban yɛrɛ kɔnɔna a bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ma ka sanga ni u b'a la ka wulikajɔ min sabati an ka jamana kɔnɔna na walasa basigi ale ni lakana bɛ se ka na.
Kasangani anga kɛlɛkɛcɛw olu ka kunnafoniya kɔnɔna état major général des armées ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn a yirala k'a fɔ fɛn min an ka kɛlɛkɛcɛw ye ni dɔgɔkun in daminɛ na olu bɔla ka wuli ka jɔ sabati an ka jamana fan caman na wa yira k'a fɔ u bɔla ka wuli ka jɔ naani ɲɔgɔn kɔ de kɔni kɛ wuli ka jɔ minnu kɔnɔna na ni an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka sebayaba sɔrɔ a yirala k'a fɔ u ka wuli ka jɔ fɔlɔ o yɛrɛ kɔni kɛla joyilakaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko bebelen fɔ ka taa se forêt de Kekoro ale ma a yirala k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw ka sanga ni u ka vecteur aérien olu ka sɛgɛsɛgɛli u bɔla ka dandigi kɛ binganni wale tigilama maa 10 ɲɔgɔn kɔra ka tila tuguni k'u ka bolimafɛnw ko olu caman cɛ u ka wulikajɔ filanan o yɛrɛ kɛla tɛnkelenikaw olu fɛ yen nɔ ni ale fɛnɛ bɛ joyila marabolo fɛ o b'a yira k'a fɔ u ka wulikajɔ yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna na u bɔla ka dandigi kɛ binganni wale tigilama 10 ani kɔri ɲɔgɔn kɔ la ka tila ka u bololaminɛnw ko olu bɛɛ lajɛlen cɛ wulikajɔ sabanan u b'a yira k'a fɔ ko o kɛla Kidali marabolo la wulikajɔ min ni o yɛrɛ kɔni ɲɛsila binganni wale tigilamaw ka bolimafɛn dɔ ma o b'a yira k'a fɔ ni bolimafɛn ale yɛrɛ kɔni kun falen no mugu cɛjugu de kɔni na o b'a yira k'a fɔ tun u bɔla ka wulikajɔba o fɛnɛ kɛ Lere marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tombouctou ale région na wulikajɔ min kɛla sababu ye k'a to binganni wale tigilamaw ni u kɔni kun bɛna janfa ta ka an ka kɛlɛkɛcɛw sɛgɛrɛ wulikajɔ in kɛla sababu ye ka dandigi kɛ nin binganni wale in na an bɛ taa kayikaw olu fɛ yen nɔ an ka jamana ale marabolo fɔlɔ la karidon janvier kalo tile 11 san 2026 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ binganni wale tigilama dɔw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka taa binganni wale ko o yɛrɛ kɔni ta k'a ye ale usine 4 de kɔni sɛgɛrɛ min kɔnɔna na ni a yirala k'a fɔ fɛn min ye Bafula bɛ ale usine dɔ b'o la fɔ ka taa se usine Stoni ale ma ani usine min bɛ yen nɔ ni ale bɛ Danko Tere fɔ ka taa se Karaga ale usine yɛrɛ kɔni ma o b'a yira k'a fɔ ko binganni wale tigilamaw tala ka binganni wale ko o ta ka ni marabolo ko fɔta ni usine sɛgɛrɛ o hukumu de kɔnɔna na fɛn min ye usine Stoni ale yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye Ibrahima Jawara ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn k'a yira k'a fɔ ko nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye ka taa binganni wale ta ko olu ka yɔrɔ sɛgɛrɛ ko nin y'a siɲɛ filanan de ko u tala binganni wale ta ka u ka usine sɛgɛrɛ o hukumu de kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko nin binganni wale yɛrɛ kɔnɔna na ko u bɔla ka maa 3 ka tunun ni olu kɔni ko olu de enlevé la maa 3 minnu na ni a yirala k'a fɔ maa 1 o ye togolɛn maa 1 o ye ganayɛn ko maa si o kɔni ma bɔnɛ ani na maa si ma jogi gan o b'a yira k'a fɔ ko u bololafɛn camanba de kɔni tiɲɛna an bɛ ala deli halisa ala ka jamana in basigi minisiri min ni ale ka baara bɛnnen don kɛnɛyako kun kan ko ma fɔ ka taa se jamana ale ka ɲɛtaga ma colonel major Asan Bajalo Ture ale bɔla ka médecins ka syndicat ko o bisimila ka audience kɛ ni olu ye ka ɲɛsin congrès min ni o bolodalen don ka bɛn janvier kalo tile 31 ma walasa kumaɲɔgɔnw bɛ se ka kɛ ka tila ka hakilina falenw yɛrɛ kɔni kɛ walasa fɛn min yɛrɛ kɔni jamana ale ka ɲɛtaga o tɔ bɛ se ka sinsin fɛn min yɛrɛ kɔni kɛnɛyako ye o bɛ se ka don ba la cogoya min na o hukumu de kɔnɔna na ni ma ko fɔta ninnu yɛrɛ kɔni bɔla ka hakilina falen kɛ nin don kɔfɔta in ale labɛnni kunkanko la halisa an bɛ to colonel major Asan Bajalo Ture ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ janvier kalo tile 8 san 2026 kɔnɔna na ale bɔla ka wuli ka jɔ kɛ ka i kun da commune 3 ale CCRF kan ka sanga ni an ka camancɛ fanga ka laɲini walasa kɛnɛyaso ninnu olu bɛ se ka yɛlɛma ko u bonya cogoya min na furakɛli caman bɛ se ka kɛ a kɔnɔna la cogoya min na o hukumu de la ale bɔla ka taa balikacun kɛ ni ma ko fɔta ninnu na ka taa lajɛ ni baaraw laɲinina u fɛ cogo min n'a sɔrɔ ni a bɛ ka waleya a ɲɛ 12 yɛrɛ kɔni ma ka sanga ni an ka faba ale kunnafoniyaw kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ tajiko gɛlɛya o yɛrɛ kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔna na kosɛbɛ o hukumu de la an bɛ taa Gawokaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni taji sɔngɔ o yɛrɛ kɔni yɛlɛla ni tile 2 in kɔnɔna na Gawokaw olu fɛ yen nɔ o b'a yira k'a fɔ taji min o yɛrɛ kɔni tun b'a sɔrɔ 180 la butɛyitigiw kun min ni a tun bɛ feere 160 ani dɔɔni na pɔmputigiw fɛ yen nɔ ko o taji yɛrɛ sɔngɔ gɛlɛyalen don sisan nɔ ko fɔ ko o bɛ tɛrɛmɛ ka na 300 la fɔ ka taa se 400 ani kɔɲɔgɔn kɔ ma fɛn min yɛrɛ kɔni ni marabolo ma nu o y'a yira k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya min yɛrɛ kɔni nalen don u ka marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la taji sɔngɔ gɛlɛyani ko u yɛrɛ kɔni ma se ka kun foyi de kɔni dɔn a la an
Ameto Gawo ale kunnafoni kɔnɔna a yirala k'a fɔ sifinnaka mécanicien dɔ ale su yela a ka so kɔnɔ Gawo ale marabolo kɔnɔna na kunnafoniyaw olu bɔla ka yira k'a fɔ kari don janvier kalo tile 11 san 2026 kɔnɔna na fɛn min ye sifinnaka mécanicien dɔ ye ni ale nigérien a yirala k'a fɔ ko ale su kɔni tala ye a ka so kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka sigida min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko château de Gawo a yirala k'a fɔ ni sifinnaka ye ale yɛrɛ kɔni jɛnnen ne kɔni tala ye nin yɔrɔ kofɔta in yɛrɛ kɔni na nka fɛn min kɛla sababu ye k'a to a kɔni jɛnna u ma se ka dɔn ka sanga ni u ka lakana tigilamaw ka kunnafoniya kɔnɔna ye fɛn min ye u ka polisiw u y'a yira k'a fɔ u kɔni kɛlen don ka enquête yɛrɛ kɔni dayɛlɛ ko min kɛla sababu ye ka nin waleya cɛjugu yɛrɛ kɔni kɛ walasa u bɛ se ka u dɔn cogoya min na an bɛ ala deli bada nɛma ala ka a di ani alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ an bɛ taa yuwarukaw olu fɛ yen nɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a yirala k'a fɔ balofɛnw olu yɛrɛ kɔni sɔgɔn jigilen don kosɛbɛ yuwaru ale marabolo kɔnɔna na balofɛn min ni o bɛ tali kɛ malo saki bɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la malo 50 kilo u y'a yira k'a fɔ ko o sɔngɔn jigila o fɛ yen nɔ ka bɔ 5000 la ka na 3000 ani kɔ ɲɔgɔn kɔ la fɛn min yɛrɛ fɛnɛ ɲɔ ale 50 kilo u y'a yira k'a fɔ ko o fɛnɛ sɔngɔn jigila ka bɔ 8000 la ka na 5000 ani kɔ ɲɔgɔn kɔ la maa minnu ni olu ka baara bɛnnen don feere ma ani sannikɛlaw u y'a yira k'a fɔ ko u ma ni fɛn ninnu sɔngɔn jali ko u ma bɔ foyi kɔni na ko ɲinɛ sɛnɛ ko o de kɔni ɲɛnen don u ka maa bolo ko o de kɛlen don sababu ye k'a to nin fɛn ninnu sɔngɔ ko o jigilen don u ka marabolo kɔnɔna na an bɛ taa kajolokaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ maa 3 olu kɔni jogila ka saba ni binganni wale tigilamɔgɔ ka mugu cɛjugu min bɛ don dugukolo jukɔrɔ kajolokaw olu fɛ yen nɔ kunnafoniyaw olu bɔla k'a yira k'a fɔ alamisa don janvier kalo tile 8 san 2026 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni maa 3 ye olu ka bolimafɛn sen 3 kɔni tala don fɛn min ye binganni wale tigilamɔgɔ ka mugu jugu min bɛ don dugu jukɔrɔ ka taa yɛlɛ o kan min kɛla sababu ye k'a to nin ma kofɔta ninnu olu yɛrɛ kɔni jogila kosɛbɛ ni ɲankata in yɛrɛ kɔni bɔla ka waleya lulu ni ale ni Ninbugu o de furancɛ la ni ma kofɔta ninnu ka furakɛli kun fɔlɔ o kɛla lulu ni ale lakana tigilamaw fɛ ka sɔrɔ ka u lase kajolo ale centre de référence ale kɔnɔna na ka taa u ka furakɛli tɔ laban yen nɔ an bɛ ala deli ala ka nɔgɔya ko bɛɛ lajɛlen halisa ala ka jamana in basigi an bɛ taa direkaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ fɛn min ye kurun dafiri ye kuma o kuma o b'a la ka waleya direkaw olu fɛ yen nɔ o hukumu de kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen jumadon ka don sibiri la sufɛyan fan fɛ a yirala k'a fɔ kurun dɔ o yɛrɛ kɔni dafirila direkaw olu fɛ yen nɔ min kɛla sababu ye k'a to maa 33 olu de kɔni bɔnɛna u ni na o y'a yira k'a fɔ kurun yɛrɛ kɔni dafirilen ka sanga ni u ka alerte ye fɛn min yɛrɛ kɔni u ka marabolo ma ye olu yɛrɛ kɔni bolila ka taa maa caman ka olu kɔni sauver nka a yirala k'a fɔ maa 33 ɲɔgɔn kɔ ko olu de kɔni bɔnɛna u ni na an bɛ ala deli bada nɛma ala ka a di u bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba maliba ale kɔnɔna la an bɛ taa kɔ kan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la burkina faso ale jamana ɲɛmɔgɔ kapitɛna ibrahima traoré a yirala k'a fɔ ale bɔla ka général de division célestin saint-pouré ka ale suganti ka a kɛ u ka ministre d'état de la guerre et de la défense patriotique ye ka sanga ni AES ale kunnafoni kɔnɔna ye Mali Burkina ani Niger ni jamana ninnu kɔni farala ɲɔgɔn kan o hukumu de kɔnɔna na ka sanga ni tajiko gɛlɛya an ka ba Mali bala fɛn min ye Niger ale ministère des transports ye ale bɔla ka ŋaniya ta ka ɲɛsin maa minnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni taw ye camion ye fɔ ka taa se chauffeur yɛrɛ kɔni ma minnu bɛ banganataji ki Mali ma ka ɲangini ta ko olu ma ko fɔta ninnu sɛgɛrɛ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye transporteur 14 olu ka suppression du droit o kɔni exercer la fɔ ka taa se transporteur kelen o yɛrɛ kɔni ma a yirala k'a fɔ ko o ka agrément fɛnɛ kɔni ye suspend o y'a yira k'a fɔ fɛn min ye chauffeur 19 ye ko olu fɛnɛ ka permis ko dankarikɛla olu fɛnɛ na
ni yɛrɛ waleya in kɔni kunba tɛ fɛn wɛrɛ ka sangani ni jamana saba ninnu a yirala k'a fɔ olu bɛɛ ŋaniya kelen ani kuntagala kelen o hokumu de kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni bɔla ka ni ŋaniya in ta fɔ ni kuncɛla an bɛ taa Guinée Bissau fɛn min ye Guinée Bissau a bɛ kalo kelen ɲɔgɔn kɔ bɔ coup d'état o kɔni kɛra ni olu ka marabolo kɔnɔna na fɛn min ye u ka finitigilakaw ye ni a fanga bɛ olu bolo o hokumu de kɔnɔna na fɛn min ye CEDEAO ale ɲɛmaa fila ye olu kɔni bɔla ka u kun da Guinée Bissau kan min bɛ tali kɛ Sierra Leone ale jamana ɲɛmɔgɔ la fo ka taa se Sénégal ale jamana ɲɛmɔgɔ ma Bassirou Diomaye Faye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka taa hakilina falen kɛ ni u ka fanga tigilamɔgɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka finitigilakaw ye ka hakilina falen kɛ n'u ye u ka hakilina falen kɔnɔna na u ye laɲini damadɔ kɛ u fɛ min bɛ tali kɛ u ka fanga la u y'a yira k'a fɔ ko fanga ko a kɔni kuntagala tɛna jan u tilala tuguni ka laɲini wɛrɛ kɛ u fɛ min bɛ tali kɛ u ka maa minnu ni olu donnen kaso la u ye laɲini kɛ u fɛ walasa olu ma ko fɔta ninnu bɛ se k'a bila cogoya min na ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛn sini ni Ala man ka jɔnya jɔn na